me kalo kile mugan ye san ba fila ni mugan ani kelen aw minnu b'an filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ kana la Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkan ma an bɛ aw bɛɛ fo a ka wagati o cogoya la aw tun sigilen bɛ k'aw ka kunnafoni min makɔnɔ Mali kunnafoni.net ale ye jabaranin kan nin ye o waatiw selen ye aw bisimila. Kunnafoni daminɛ sa an ka jamana ɲɛma n'o ye Bandaw ye ale ni an ka tunkaranke minnu sigilen bɛ Faransikɛw ka jamana kɔnɔna la kunun bɛ kalo tile 19 san 2021 a kɔni ye olu ka degun ni ka i sigi ka u lamɛn u y'a yira an ka jamana ɲɛma la ka fɔ ko u ka degun fanba yɛrɛ fɛn min ye fɔlɔ o de ye ka fɔ ko carte nina o kɛlen do ka u ka passeport ko ni ka o gɛlɛya ani an ka jamana bɛ gɛlɛya min na ni wagati na o y'u ka rɔnanko dɔ ye ka taa se u ka consulat min bɛ Bagnolette ko o consulat fana datugulen u bɛ fɛ o ka dayɛlɛ kɛɲɛba sanubɔyɔrɔ fana gɛlɛya min bɛ yen nɔ u bɛ fɛ nɔgɔya ka se o ma o ni a ɲɔgɔnna caman an ka jamana ɲɛma ni o ye Bandaw ye a kɔni ye kuma jaabi la sa ka fɔ ko min y'u ka passeport ko ye n'o kɛlen do ka carte nina ko gɛlɛya kɛ ko a bɛna ko sugu bɛ kɛ walasa o ko o bɛ se ka nɔgɔya Bandaw a y'a yira ka fɔ ko camancɛ fanga nakun ye fɛn min ye sa o de ye ka fɔ lakanabaliya min bɛ jamana kɔnɔna la o bɛ se ka nɔgɔya ka taa se yuruguyurugu kɛlɛli ma o ni a ɲɔgɔnna caman olu ka baara kɔni ɲɛsinnen do ma ani fo ka taga se kalafili baaraw koɲaw labɛnni ma u bɛ ka olu baaraw sigi sen kan an ka jamana ɲɛma ni o ye Bandaw ye a ye layidu ta u ye fana ka fɔ ko dɔgɔkun 2 kɔnɔna la u ka consulat min bɛ Bagnolette ni o datugulen do sa ko o bɛna dayɛlɛ. Luwanza alamusa tɛmɛnen ka taa se juma ma mɛ kalo tile 14 san 2021 kamalen 3 olu de kɔni jasora maramafɛntigi lakodɔbali dɔw fɛ a kɛra Luwanza o dugu yɛrɛ kɔnɔna la nka a yirala ka fɔ ko ni cɛ 3 ninnu yɛrɛ sa k'u bɛɛ ye somɔgɔmaw de u yɛrɛ cɛla sa u ka commune maire n'u ka sigida maire sa o denkɛ kelen bɛ a la nka nin wagati na a ma se ka dɔn kun min na ni maa 3 ninnu u jasora maramafɛntigi lakodɔbali ninnu fɛ. Union nationale des travailleurs du Mali n'o ye UNTM sa olu kɔni ka tile 5 baarabila o bɛ sen na hali bi tile 5 baarabila min yɛrɛ sa ni maa minnu bɛ yen nɔ ni o y'an ka bolimafɛn bolilaw ye n'o bɛ tali kɛ jagofɛn ta fanfɛla olu kɔni kelen do ka u ka nisɔngoya ni k'a yira tile 5 in o kɔnɔna la ka fɔ ko ni tile 5 baarabila in a bɛna kɛ gɛlɛyaba ani degunba ye olu ma ka sababuya kɛ douane ale tɛ ka baara kɛ. An ka waribon ale fana tun kelen do ka baara jɔ UNTM ka tile 5 baarabila o kɔnɔna la nka tile 3 in kɔnɔna la sa u kɔni ye a lajɛ ni ka waati kunkurumaw ni ka olu sigi waribonso kɔnɔna ninnu na walasa maaw olu bɛ se ka lafiya cogoya min na u ka wariko la. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Laginɛkaw olu ka jamana kɔnɔna la ni wagati na u ka kunnafonidila min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Amadu Jalde Jalo ale kɔni tun ye bɛ kasobon na ni a ye kalo 3 kɛ a kɔnɔna la ni wagati na a kɔni labilala. An bɛ taa Togo kabini avril kalo tile 29 Jime Ore ale kɔni minɛna ka to a ka denbaya o kɔnɔna la Jime Ore yɛrɛ ale ye Togokaw ka ministre kɔrɔ ye wasaden kɔrɔ fana o tun do ni wagati na sa a kɔni ɲagara kalo 24 kaso datuguli a ka sɔrɔla donbaw olu kɔni y'a yira ka fɔ ko ni datuguli kɔni ko a kɛra gɛlɛya ye. Kenyakaw ka jamana o kɔnɔna la sa ni coronavirus na ko sabana min ni ale tali kɛ marsi kana se avril kalo masa no o tɛmɛna a yirala ka fɔ ko a kɔni tɛmɛna ni gɛlɛya ye Kenyakaw ka lapitaniso olu kɔnɔna la min ni u ka fiɲɛ samanaw o kɔni dɔgɔyara u ka lapitaniso bɛɛ kɔnɔna la. Mali kunnafoni jabaranin lajɛbɔ aw tulo garisɛgɛ kɛra ni kunnafoni de bi ni k'a da aw tulo kan aw ni ce aw ka lajɛliko ɲuman na n'Ala m'an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini inshallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan aw ni ce aw ka lajɛliko ɲuman na aw k'an bɛn.